wulada na an ka visite an se Mande terrain na o visite fana bɔra an ka programme de kɔnɔ ka taama ka se club minnu bɛ Bamako k'u ka lahalaw ɲini k'a dɔn u bɛ baara kɛ terrain minnu kan ka terrain ɲini k'a dɔn u bɛ baara kɛ ni matériel minnu ye bon an bɔra fɔlɔ la n'o kɛra espace terrain kan jeudi ani espace mɔgɔw ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya et bi tun bɛ Mande de la an nana Mande la bi fɛn fɔlɔ min yɛrɛ bɛ yen n'a tɛ ni ɲɛ tɛ se ka tɛmɛ a la fiyewu o ye Mande terrain ko ye diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ f'i ka sɔrɔ i k'a kɛ fɛn min bɛ se k'a to fɛn min b'i dɛmɛ i ka se k'a kɛ handball ye fɛn ye a bɛ kɛ dugumala de kan mais dugumala min don a dugumala labɛnnen don n nalen ka denmisɛnninw ye k'u bɛ taa ka handball de kɛ toujours dugukolo de kan a kɛra fɛn ye mun ye balilana ye dabali ban mais fɛn bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni Bamako ma da la ni club fila bɛ yen mun bɛ entraînement kɛ ni ɲɔgɔnna kan donc n'an y'o jateminɛ sisan an ka visite yɛrɛ hukumu yɛrɛ tun ye mun ye bi ka dirigeants ɲini k'u dɔn ka staff ɲini k'a dɔn mais terrain ko nana kɛ an ka préoccupation première ye donc an bɛna a mafilɛ de sisan ka wuli ka se commune ɲɛfɛw ma ɲɛmɔgɔw ma an bɛ se ka jɛ ka dɛmɛ don cogo min na Mande handball u bɛ se ka terrain sɔrɔ cogo min na ka entraînement kɛ et o de kɔfɛ mun b'an bolo k'a fɔ équipe an b'a ɲini équipe ka se ka niveau min sɔrɔ an bɛ se k'o ɲɛɲini donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ. Bon, vraiment, ça prouve que Ligue Kouram Nanani, on veut faire quoi balle qu'à développer, au Boyana ma Koudou. Maintenant, il y a un problème de fond, il y a un problème de terrain, on va la bite. On met un dija, on met championnat joué là, mais il y a un entraînement qui a terrain, mais qui a fléné, ben y a pas terrain. Donc, on a la bite, on a doléance, il y a un doléance plus fort, doléance où le temps fait, doléance que l'on va faire au terrain. Nous connaissons la terrain de Niniga Dama, ou bien le terrain gland à Dama. On est à Kachala, famille, c'est à Kouchama qui a une balle là. Bon, en sport, il y a 600, Minga, avec comme basket, il y a football, il y a des terrains, c'est là qu'il y a difficulté, il y a des structures d'obé, école là, pour que un balle cassé, qu'à pratiquer école là. Nous, c'est là qu'à partenariat qui est école d'obé, et bien, ça, un balle, a commencé à dame depuis 2000, qui a commencé à y aller. Il a fait un peu à dame 3 minutes. On connaît l'eau sera coquet. On peut essayer qu'à un ancien joueur là, un ancien entraîneur ou un mal là. Parce que Benika idée quoi. Ne idée fera la nyonga avec les idées bien maillé quoi. Alors que me faire gaffe. Toi Mohamed Touré, dit Yankee, vice-président Ice Mande. Au niveau à Guarani Kalontiga, parce que c'est la toute première fois que la Ligue est déplacée quand on a terrain. Donc on va aller vraiment à Djaranye parce que au moins la réalité mimé oui donc am se ka dɛmɛ cogo min na parce que n'olu fana fɛn caman bɛ yen u bɛ se ka ɲɛnabɔ quoi vraiment u ka visite diyara ye mais n bɛ min ɲini u fɛ ni kana ka fɔlɔ ni kana k'a laban ye u ka continuer de temps en temps ka passer terrain bɛɛ la c'est ce qui va mobiliser les enfants à bien jouer et même les dirigeants à savoir que maintenant il y a une fédération une ligue qui est là derrière les équipes.